problème adamadenw bɛɛ kan bɛɛ n'a ka problème couleur bɛɛ n'a ka problème sugu bɛɛ n'a ka problème cogo n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna e b'i jija kuma min fɔ to n bolo e bɛ nin kumakan ta k'a garder i bolo nin kumakan min n'i nafa diya nin kumakan min n'i nafa i ka kɛwale bɛɛ la filɛbaga minnu bɛ Facebook kan walama TikTok kan nin kuma y'an bɛɛ ta de i toloma lɔ nin kisa la problème ka ca o mais ele m'a lɔn problème min b'i kan ala y'a kɛ ka bɛn kun ɲuman kama i toloma lɔ kosɛbɛ i b'i ka mɛn ni tulo diya kumakan dɔ bɛna don a kɔnɔ bi i b'i jija ka kumakan nin ta ka baara k'a la mansacɛ a n'a ka waziru arabukan na n'i y'a mɛn ko waziru o ye minisiri de ye a bɛ se kɛla ka premier ministre ye a bɛ se kɛla ka ministre maa dɔ ye ni tɔɔrɔya ye mansacɛ sɔrɔ al-amir ɲɛmɔgɔ sɔrɔ a ka kankɔrɔsigi a ka ministre cɛ b'a fɔ a ma ko la'allahu khayr ko n'ala sɔnna nin ye hɛrɛ de ye ani mɔgɔ dɔ kan ka ɲɔgɔn ye olu ma se nana a ka kankɔrɔsigi bɛ n'a fɔ a ye min y'a ka ministre ye ko ɲɛmɔgɔba ko tun réunion nin ma bɔ rendez-vous nin ma bɔ tuma dɔ hɛrɛ don kuma ni ne nana sigi mansacɛ la ko kɛla i bɛ kankɔrɔsigi ka mɛn ko inshallah ça va aller tuma dɔ ko ɲuman don hɛrɛ don ale de ko sa aw y'a kɛ dɔn mansacɛ n'a ka waziru n'a ka ministre cɛ ni ko ye mansacɛ sɔrɔ ale bɛ mansacɛ soulager ni kumakan min ye ko la'allahu khayr ko tuma dɔ hɛrɛ don ko n'a ye mansacɛ sɔrɔ i b'a kumakan mɛn mansacɛ ma la'allahu khayr tuma dɔ hɛrɛ don londo mansacɛ de bɔla komi aw b'a dɔn mansaw curiosité b'o la o bɛ bɔ sɔn ka taa chassew kɛ ka taa jɛgɛminɛw kɛ mansacɛ de bɔla londo k'a bɛ taa ka taa jɛgɛminɛ kɛ k'a yɛrɛ distraire dɔɔni ka ɲinɛ suma bɔ a yɛrɛ la a y'a ka ministre cɛ ta k'a la kan o t'a la mansacɛ tola jɛgɛminɛ yɔrɔ mansacɛ ka ambition kunkolo o le nɛgɛ nana ka na don mansacɛ bolokunnanden na a donna n'a kɛla tɔɔrɔyaba ye baga bɛ kan ka yɛlɛ a la solution foyi ma sɔrɔ nin yɔrɔ la pour que dimi min bɛ mansacɛ kan dimi nin ye bɔ yen o le ka mansacɛ bolokunnanden nin tigɛ ka bɔ yen nin yɔrɔnin na mansacɛ ko n'a ma tigɛ nin waati ɲɔgɔnna la ko baga bɛ dolan fari la cogo min a bɛna kɛ tɔɔrɔya ye ma mansacɛ bolokunnanden tigɛla dimi b'a kan jan'a ye ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la kankɔrɔsigi ko a ma ka ministre cɛ ko a ma ko la'allahu khayr ko tuma dɔ hɛrɛ le ten o kuma yɛrɛ fana y'a tɔ bɛɛ tɔɔrɔya bɛ n kan dalajigi dalayɛlɛ tuma dɔ hɛrɛ don dalajigi dalayɛlɛ tuma dɔ hɛrɛ don n bolokunnanden tigɛla la o fana ye hɛrɛ sugu jumɛn ye mansacɛ dimi kojugu kosɔn a ye ordre di ko ka premier ministre ni minɛ ka taa n'a ye ko ka taa bila kaso la parce que a kɛlen bɛ k'a tɔ ye foutaise de quoi ko kɛla yan la'allahu khayr tuma dɔ hɛrɛ don tuma dɔ hɛrɛ don n bolo fana ye tigɛ ka bɛn dugu ma i ɲam'o la i fana ko ma tuguni ko tuma dɔ hɛrɛ don aw y'a minɛ ka taa n'a ye o ye mansacɛ ka ministre cɛ kankɔrɔsigi cɛ minɛ ka taa n'a ye a taatɔ ale yɛrɛ fana nana mɔgɔw bolo a ko mansacɛ ma tuguni ko la'allahu khayr mansacɛ ko est ce que nin n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ wa dalajigi dalayɛlɛ ko tuma dɔ hɛrɛ don tuma dɔ hɛrɛ don tuma dɔ hɛrɛ don i nana bɛ kan ka taa n'i ye kaso la o fana ye hɛrɛ sugu jumɛn ye o taala n'a ye mansacɛ bolo suma min kɛla traitement kɛla waatiw tɛmɛna mansacɛ bolo sumana mansacɛ le bɔla londo a kelen na ko a bɛ taa i ma taama ko a bɛ taa taama dɔɔni nin ka di mansaw ye ɲanasumaw b'o la olu b'o ka mansaya yɔrɔ de la dɔrɔn o bɛ fɛ fana ka profiter adamaden normalu bɛ profiter la ko minnu ɲɔgɔnna la a ɲɛnafinw b'o minɛ a ɲanasumaw b'o minɛ mansacɛw le tola taama la tu kɔnɔ bɛnkanina dɔw le nana ka na mansacɛ minɛ olu yɛrɛ ma dɔn ko mansacɛ le olu fana bɔla yɔrɔ wɛrɛ le olu bɛ fɛn min bato ani mansacɛ ka ala tɛ kelen mansacɛ ye silama de ye mansacɛ le nana olu bolo ko kɛtɔ mansacɛ fagala mun na olu bɛ jo minnu bato n'olu ye danfɛn gbɛrɛ ye danfɛn min to kan k'o bato o b'i fagale olu yɛrɛ tɛ makɔrɔni kɛ
ja oluka bato to masere be lo mo folo ole bolokunande mo min bolokunande be dafani me olu ba don ka fo ko islam de ko parce que islam be to ko bolokunande korota ko ala e kelenye donc o ko be mansacha bolokunande laje na soro ata dafani me jano ya faga o ya ye ka fa bolokunande do tigani me olu do ka dina to masere o ka jubato to masere le bolokunande tigani o ko non ko ama jigila ka fo masugu mine abe fe min batola jaw mo sugute donc antena ale fala amina ale blakata muneka mansacha bo muneka sauver bolokunande min tigani me ole kala sababu ye ka mansacha sauver mansacha kala min kala mansacha le sigila ka miri ne bolokunande tigala lomi ne ka ministry cha ko ma ko tuma do ko heredo o ko digila nela nye nyamaria dinga maumango yamna o yamna katana e kabla kasola amna min kala fana o tato na ye kasola asigina ni kuma kelen ka ko la'allahu khair ko heredo ako tuya na akuma kani fanga be kuma kanina ko men min kaba ko bonyana lema ale yaram na min kala sorasu bulu mo yetana e amna ni me akoko fana here ay hera min fo mbolokunande na nyo hera yebi ne klala sayala ne tumena fagasise me ne bolokunande tige nin kala sababu ye ano ne ye sayaf éviter ne fe awiyeta labo kanana e amna na wati mina tato akul la'allahu khayr kutuma do hera lo ne fa yo korofo nye utala labo kanana na lo masacha nyakoro masacha kwama ko antuna ñoo fa domi mbolo kuna den tiga mi gala ni dibi tumala iko ko la'allahu khairu ko tuma do herado agbalana digilana e toroya be kay ko tuma do herado ko be sigala here chukudi me kuma kamin cho ya foni nye kuma kani tono ye nem na min kala mo fa alaw bulu o ya ye min ke ka fo mbolo kuna den tiga ni me o le kala sababu ye o yentoy ko me fe kalon ele yere ele mna min kala nya fo min ngo yimna katani yeki datu ki to sorasu bulu ikoko la'allahu khair kutuma do herado o yi herasu duma mo mi tato katabla kasola asorla ki kanto mansache mako mansache ele bola tama mina na ni kele netume ni netume ni yeni tamana ele bolo tigeni me ne bolo tigeni te nunu ye mufo eye kona soro ibolo kunande ndo tigeni te ko tumi faga foi tene bolo kunande na ni ne tumeni ne eye ni yorola ne tume faga wala man tunte faga ki tume faga ole ko so mina min kela wala allahu khair mutuma donga hera bolela jane ka kasola donga hera tumolela neni eye bokata subhanallah slamaw toria do bika tuma do hera do tu traverses un moment difficile inshallah tuma do hera do belaya do bi kambi akani ne ki degu snogo ka belen toria do bika la'allahu khair tuma do hera do tu es là, ça ne va même pas, tu sais même pas où met la tête. You don't know how to put your head. Il m'a donc moulé ne me blairome, la'allahu khair. Dobé amodon. Kabini 91-92. Modon kosebe. 91-92. Obe sambi sabani kolabi me wati mi fali yede oye sambi sabani kode olube ameriki jamana la wallahi sabato bolo depuis dans les années 91-92 ils ont pris de l'âge, ils ne sont plus dans les soixantaines, hein? Je te dis dans les 70 et quelques, ils avoisinent même peut-être que les 80. Est-ce que vous savez que ces parents-là, ces proches-là, ils ont perdu beaucoup. La famille, le cousin, oncle, les parents, la maman, le papa, tous ceux-là sont décédés, ils sont encore là-bas. Mais ils ont la foi. Et des personnes meurent. Gossama fille, n'y a rien de bamsoka. Sandaye ni muntambayoro awi baroke na bawe de
o kuma kan no ba fo awie ne pam so ni sanda fo nye ayere ba fo anka barola ko ni ya me ko ijani me ele ko ki fasani me ole kan me ke toro ki be mo do yi kere fe ale ka fasaya c'est la niveau de la femme be bola ko ni ka me ni ko ki jani me e be tabdo so ri kere fe mugu be bola te ite ko fe ite benye ite beko ambebe chemale ambela jani me chemale ko do be tuma do gbele ya la bi toro me here chama mba ko fe wallahi here chama mba ko fe